ni ɲɛmu fɔ ko an bɔra bonda min na min ye salibaliya kɔlɔkɔlɔ ni juguya min b'a la ko balimamuso caman ɲininkaliw bɛ na k'a fɔ u surula cɛw ma i b'a sɔrɔ wagati min ale bɛ furu cɛw ma dɔw cɛ bɛ sali mais kɔfɛ cɛ nana ka sali bila ou bien a dɔw yɛrɛ bɛ depuis a ka furu wagati u b'a di cɛ ma cɛ min ka sali ko tɛ o cogo la a tɛ sali ou bien dɔw fana b'a fɔ balima furu nunu u bɛ muso ta ko b'a di cɛ dɔ ma cɛ i b'a sɔrɔ a tɛ sali u b'a fɔ ko ye ka furu a ma ko o kɔfɛ ayiwa a bɛ yɛlɛma ou bien o kɔfɛ i b'a ayiwa a jogo yɛlɛma ou bien ni muso yɛrɛ de tɛ sali cɛ dɔ b'a fɔ ne b'a fɛ a furu i bɛ ayiwa fɛrɛ kɛ i b'a jogo yɛlɛma a bɛ tuubi ninnu bɛ cogo di bon fɔlɔ ye o fɔra dɛrɛsu kɔnɔ kaba useminu rahimahullah y'o ba kaba a ko ni cɛ kɔni tɛ sali a tɛ daga muso ka fura ma ni muso fana i cɛ tɛ sali n'a ye muso ka furu siri a ko furu tɛ hari ni cɛ ye muso in kafoɲɔgɔnna a bɛ jɛnɛya de la furu tɛ a tɛ daga silama muso bɛ sali i ka furu cɛ ma min tɛ sali kafiri dɔ kana fura ma awa ko hari n'a y'a sɔrɔ furu bɛ ye dɛ a fɔra bɛɛ tun bɛ sali mais cɛ nana sali bila furu bɛ guruja de jako an b'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na de furu tɛ o jaabi sɔrɔla o kɔnɔ furu ɲɔgɔnma a ta kɛra o cogo la sali tun bɛ yen cɛ tun bɛ sali a nana sali bila pewu kɔnɔnajɛ kɛra ye sali bilala a ma sali furu ka bɔ muso a yɛrɛ ka waliju la ni silama ɲumanw dɔn a yɛrɛw la cɛ tɛ sali sisan a ye sali bila dɛ o b'a sɛgɛsɛgɛ n'a sabatira a ye sali bila a ɲamariyara ka sali a ma sali furu bɛ bɔ dɛ n'olu ma furu bɔ muɲu sabali Ibn Baji ɲininkara ɲɔgɔnna ma muso cɛ tɛ sali a ko ni a tɛ sali ka n'i yɛrɛ labila ye kafoɲɔgɔnya ne ka n'i yɛrɛ labila ye dɛ n'a kɔni ye sali bila tɛ sali kafiri dɔ i tɛ daga ye i ka n'i yɛrɛ labila ye bɔ a ka so kɔnɔ i ka t'i ka faso kɔnɔ a ka n'i sɔrɔ dɛ donc muso o de don kabila ko ni fɛn tɛ nin na de ni yɛrɛ kɔni an m'a fɔ ka nkalon da mɔgɔ la de mais sabatilen b'i bolo cɛ tun bɛ sali a ye sali bila e b'i ka sali kɛ bɔ a bolo dɛ i ka mɔgɔw ko ka furu guruja ka bɔ a bolo ni o tɛ e yɛrɛ ka bɔ a bolo a ka n'i sɔrɔ a ka n'i jɛɲɔgɔnya taa yɛlɛma i ka faso kɔnɔ kana mɔgɔ yɛrɛ lamɛn o la masalaha t'o la a b'o cogo kelen de la cɛ ni musow bɛ tun bɛ sali e ka muso nana banna sali la kati a tɛ sali yɛrɛ de fewu i dɛsɛra a la a bila han jako a wajibi a bila n'i ma bila i n'a bɛ jɛɲɔgɔnya min kɛ furu tɛ dɛ kafiri de don a bila furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ furu gurujara a ye sali tɔ ye kafiri min kɛ dɔrɔn furu gurujara pewu furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ a bila kana si a ma dɛ a to ye ayiwa filanan min bɛ na ko a tɛ sali mais fura ma ni e ye muso ɲuman ye lala i b'a nɛgɛ i b'a tobi i b'a a ladabo ka ayi unuseminu ɲininkara ɲɔgɔnna ma a ko a tigi ka tubi fɔlɔ a ka ladabu fɔlɔ a ka sali fɔlɔ e k'a furu ni cɛ lajarabira muso la cɛ in tɛ sali k'a fɔ nin bi e fɛ cogo min e ye silamɛ ye cogo min e ka ɲi cogo min e jogo ka ɲi cogo min e diinɛ dɔ cogo min fura ma i na kɛ sabu na kanda ayi a fɔ cɛ ɲɛ de fɔlɔ tubi sali fɔlɔ ni salira wagati min furu bɛ kɛ mais n'i ma tubi ka sali kana fura ma
a muso fana b'o cogo la ko a furu i n'a jogo ɲɛ a tɛ salli o t'a la de a bɛ salli de fɔlɔ n'a ma salli a kafirilama furusiri tɛ daga koyi a kafirilama de furusiri in tɛ daga fo a ka salli de fɔlɔ a ka kɛ silamɛ ye n'a sallira de fɔlɔ a kɛra silamɛ ye i bɛ se ka furu o la a bɛ ɲɔgɔn dafa jogo tɔw la ka taa donc an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la o ye o de masalaha t'o yɔrɔ la dɛ i y'a dɔn kan da bɔ a kɔrɔ ko furu ɲɔgɔnma fila a ye furu sa a ka gɛlɛn bolo dɛ mais salli yɔrɔ tɛ kafira yɔrɔ tɛ dɛ masalaha t'o yɔrɔ la koyi ni cɛ kɔni tɛ salli bɔli ka bɔ a bolo a kana i jɛ ɲɔgɔnya dɛ kana sɔn kafiri don i tɛ daga ye ni muso de tɛ salli a bila a ka bɔ i ka so kɔnɔ kana jɛ ɲɔgɔn na de kafiri muso don ala k'a tiliman d'a ma. Bon, tebu ko an balimaw ka ɲininkali de ka bɔ Lajinɛ bon ko an balima dɔ a tun bɛ siti lamɛn kosɛbɛ mais ala y'a kɛ a latigɛ minɛnw binna ka a tɔɔra o la a fatura an bɛ duwawu k'a ye ala ka hinɛ a la silamɛsu bɛɛ ala k'u lahinɛ k'u nɛɛma ka yafa u ka junubo la bon kɔfɛ ko ɲininkali ye mun ye k'u ye salli k'a kan ka su to mobili de kɔnɔ k'o bɛ cogo di bon a ɲuman ni darura tɛ su bɛ jigin ka da duguma de salli bɛ k'a kan mais ni darura bɛ yen su bɛ mobili kɔnɔ ɲɛsilen ka kɛ su ma dɔrɔn ni su kɔni banni kɔrɔn caya ɲɛsa ma salli kɛra ka a wasara o tebu ko an balimamuso dɔ de don ko ale furulen bɛ cɛ dɔ ma mais den sɔrɔ baliya de bɛ nu ɲɔgɔn cɛ a ma se ka den sɔrɔ cɛ bolo o taara dɔgɔtɔrɔw la o dɔgɔtɔrɔw ye analysew kɛ ka fura di u fila bɛɛ ma ko olu ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔnin na ala ta kɔni kɔfɛ n'u ye o furaw matarafa k'o traitement kɛ k'u bɛ den sɔrɔ ko kalo 6 traitement dir'u ma ko muso ko ale y'a taw kɛ a b'a kɛ k'a ka furaw ta ko mais cɛ kɔni banna fura ninnu tali ma a ma sɔn bon ale fana ye denmisɛnnin de san 30 ɲɔgɔn na a mako bɛ den na mais cɛ in fana tiɲɛ la a y'a tanu diinatigi dɔ jogo ɲumantigi dɔ a ka ɲi kosɛbɛ mais ale ma den sɔrɔ a bolo a banna fura ninnu fana tali ma bon ale bɛ sira fana n'a y'a furu bɔ cɛ in na k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ kana dɛsɛ k'a ɲɔgɔnna fana sɔrɔ ou bien a ɲɔgɔnna sɔrɔli kana gɛlɛya ale ma an bɛ bilasirali jumɛn k'a ye donc an bɛ bilasirali min kɛ hakɛ min filɛ nin ye a dilolen bɛ e de la furu yɛrɛ a kun dɔ ye mun ye den sɔrɔ o de y'a to ciden ko a ye muso furu minnu ka di aw ye ne bɛ waso bɛ caya ɲinini kɛ ni aw ye mantonw tɔw kan den sɔrɔ ye furu sababu ani furu laɲini den sɔrɔ b'o la e de ka hakɛ dɔn o dɔnkɛbaaw y'a jira min filɛ nin ye n'i bɛ cɛ bolo i tɛ den sɔrɔ a bolo défaut de don silamɛya sariya la défaut de don n'a bɛ furu bɔ kun bɔ mais u ko ni mɔgɔ min muso min ko ne de ka hakɛ dɔn ni n cɛ filɛ cogo min diinatigi de don jogo ɲumantigi de don ni ne bɔra a bolo a ka muso sɔrɔ komi ne cogo min bɛ se ka ladon ka dɛmɛ a ka diinɛ la a ka gɛlɛn n bɛ to a bolo
mben ka ko da alaka ka to abolo hari ni ma den soro purun kashe ka deme aka dina la dina tigiyan ni jogo nyuma tigiyan ni Allah ya siranya min babolo ka deme wala puru yomal kiyama don no baraji soro o dagariye o kanyi o tanunendo o dagariye ni ko be to abolo puru ka Allah do ka deme aka dina la jogo nyuma min bala dina min bala ire ya tanuni minke o dina en koso jogo nyuma en koso mbe to abolo ka Allah do ka deme aka dina la ka sutura o kanyi koso be ni bese wala o kanyi koso be ko ke mais ni e yere yaado itese o koro donc silamia sharia ma wajibika ni ko ibi ka furubo bon minye fengureta ek aleka dowre sorobe ka dowre sobe ala dobro wenye tafarraga yuqni Allah kullu min fadlihi mais yuqni Allah kullu min sha'atihi ala ko furu nyoma fula ala te furu bo fode akomme ni furu kera tese ka sabati ni furu nyoma fula farala ka bom nyogo na furu bora nebu kelen kariya ninka yurwali ce mbese ka muso dama leni muso min mbese ka nyogo ta ninka yurwali muso fana mbese ka becce fana mani ce min mbese ka nyogo ta ninka yurwali ala ko ni furu nyoma fula ko ni farala ka bo nyogo na ko ale ba keren kariya ka bo to nyogo la na ka yurwali kola ambe min fo o yeninde ni yere yaado ibe sa koro ibe se ka munyu ka lado e yere ya tanu cogomi ka dema ka dina la ka sutura o de kanyu o braji ka cha kosobe mais ni yere yaado fo nete se ka munyu donc silamia sharia la ma de ko ki ka sharia de wordu dima ibe se ka furu bo ka furu yorowore nambe ko nan jamin ko ni ne shiha ni be sa koro ko ne ka munyu ka lado nin ce sugu o de kanyu bo ko do fana ko nyinin kali ko ale ta fe ka den caman soro komi jinya ba ke ka sense ka ta fitina munun ma ani denw balo cogo ani nafagatinu dépasser ko be cogo de ibnu usaymin rahimahullah an nyinin karanina mbalmu nyinin kalu munun be ke nyinin kali munun po sira bunu usaymin nunu na hari aunka shi nanya kaya ante surunya ko ambe haru katilance ko nyinin kali tilance jabi ete miri keso shide la jiankono na ma posi wala ede tado ede maye balmo kitabu aka kitabu fi kitabu konnate de aka majmumu fatawa be jeju muga ani kononto foi ta kono ni nyinin kalite aka fatawa nuru ala darbe be jeju tani duru foi ta kono ni nyinin kalite aka fatawa aywa al-liqa'u al-bab al-maftuh jejuta be nyinin kali aka fatawa bil liqa'u sahariya jejunani foi ta kuno ni nyinin kalite aka fatawa la tariq jeju kele foi ta kuno ni nyinin kalite aka fatawa be suwalu ala li hatifi jeju fula foi ta kuno ni nyinin kalite won nunun ta duro akacha fatawa saminu akacha bunte miyata majmu fatawa jeju bi sabani duru foi ta kuno ni nyinin kalite bombayi ka fatawa a hakke min benne bolo amadda fa jiju mugani duru foi ta kuno ni nyinin kalite fatawa lejinatu daimatu a hakke min benne bolo jiju mugani kononto foi ta kono ni fatawa te nyinin kalite fo anko kalade anko murajade donc bunu semenu nyinin kara do ya nyinin ka bo ko furu mi nyato nebe furu toye ko parce que sisa bella halamina ne be siran kana den soro den min be ke ala sosolay a ko te e bolo e yere kanyana ma yalla ba e bodo folo e yere min fulen ni e bolo inyana e bi labando a ko yere ti labando yere folo janko e dew nu nya hakkilina jugute donc amen ninde jabe nin tigi fanala
ko diya bella halamin na sisa fitina bena sisa fiyon bena ninye kika jugu de jigiya jannali jahiliya de ninye jahiliya bisigiya de ninye kata alama jahiliya bisigiya kata alama awa yi bisigiya jugu de bisiga ni alay fana parce que ya bisigiya jugu jigini alay kafon ebena den soro ala bi dese o koro o ye bisiga jugu e kata alama o be ni en ana dem munun soro o bena ciya o bena kala soso o ye bisiga jugu de kata e bi yere labando foro hari kana muso yere furu e yere e wa yere ni kallo man na fulu min be bolo yali bi labando ala ba be bakki ke garbu ye bodo o te bolo donc hada maden kana ni miri sugu miri yere ni nye setane miru lawde ni nye jahili bisigi yawde ni nuye bisigi ya jugude kata alama hada maden mimbe eka alako eka furude ebe furu e yere garjageti yere ka i muso ka garjagete eka i denw garjagete eka ni bebe ala de ka inna allahu wa rajahu bi quwwatil matin ete garjali kala koy ala de garjali kala ala de musa min ka fanga ka giri donc hada maden kana miri nono na nonunte e bolo nimbe dina famu balani aqida famu balani tawhid famu baliyate nonunte hakrina nyuma yere wa alaykum salam ko ambora minna ko salli wakati kelende ni salli kelen to de kafiru be ni salli to e pew so soli bode ba don ke bawbolo Abdulaziz Bumbazi be minka salli farda kele ni yutugo ka to ye kafiri farda kele ni yutugo ka to ye kafiri Bumbaji bode ka farda kele abenni hadisaw de kala ani ciden ko mugo ni la sara salli tara ki da ki tugu la sara salli ma salli faqad habita amaluhum ikabara uciana donc ibnum baji nonum bode kay be qatarula mo kana salli to de doro salli kele ko no ya to ye kafire o de be Bumbaji bulu seminu de ba fo ni mo min be wakati do salli ate wakati do salli ko ebe danzela ye kabaira dinu tige imake kafire ni ma salli to bil kulliya bulu seminu bulu ni salli to bil kulliya ka salli to e pewde ye kafire mais ni be wakati de salli te wakati sallina salli fana sallina la sarabila ina futuru sallina safawla ale konni na ema bo islamiya kono me be danzela ibe qataru bere bala ibe danzela me wuye anyininka ko dobe ko alete salli juma ani juma akon ni fana ta ka dogo ako ale fana ka salli ka dogo ko jugu donc ola qataru do danje do kuma fula de bala do bolo hari parda kelniya to e kafiri do fana bolo ni salli to e pewde ibe ke kafire e wa simani hada madema mo ko salli matrafa do alaykum salam kanyin kali ya minye ko mogo do tumbe gabo aye uluka demuso nyini ka mamina atumbe wori uchiama ka telefonu dama fo anana bora gabo ye muso yufuru aye muso yufuru asagira kata gabo muso inde banna furu ma pewusi sa ko alete chefe muso ka waliju ye chogo ya beke ka muso nege ka muso bugo ka fembeke muso ko alete chefe de dro ko ku ye che wole ko ika muso ko atife
anw ye cogoya bɛɛ kɛ ka bugo ka fɛn bɛɛ ka fɔ a t'i fɛ an ka furu guruja ka furu borotɔ ka guruja ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ ko cɛ ko u k'ale ka wariw saga ma ko muso ka furu nafolo cɛ ye min bɔ ko 30,000 ko olu bɛ o sagi cɛ ma ko cɛ ko ayi dɛ depuis muso kɔni ma minana ale ye wari di muso in ma a ye telefoni d'a ma u b'a bɛɛ de sagi ko sariya ye mun fɔ nin na sariya ye min fɔ nin na silamɛya sariya la ni furu kɛra ten ni cɛ sɔnna k'a fɔ n ye min kɛ furu nafolo ye dɔrɔn a y'o sagi o de ka ɲi n'a sɔnna ka furu nafolo dɔrɔn sagi tɔ minnu ye ɲumanya minnu kɛ n jɛra o kɛ o de ka ɲi mais ni cɛ ma sɔn o ma n'a ko ne kɔni ye nafolo di muso in ma de n ye kado da bɛɛ ka sagi o yɔrɔ dɔ b'a bolo ala ko kuranna kɔnɔ fala junaha alayhima fima iftadat bihi ala ko junubu tɛ furu ɲɔgɔnma fila la n'u ko bɛ kulu kɛ ka kumabɔli kɛ n'u bɛnna nafolo la n'u bɛnna nafolo la dɔnnikɛbaw ko nin aya tawsira ala ko n'u bɛnna fɛn o fɛn na a kɛra u bɛnna furu nafolo de la a kɛra u bɛnna furu nafolo duguma de wa a kɛra u bɛnna fɛn de kan min bɛ furu nafolo yɛrɛ kan wa ni bɛn kɔni kɛra min kan ni cɛ ko o ka sagi ne ma n bɛ muso bila o de bɛ d'a ma wala ni cɛ kɔni ma jɛ k'a to a ka furu nafolo dɔ na dɔnnikɛbaw ko o de ka ɲi n'a cɛ min ma sɔn o ma a bɛɛ bɛ saga ma de parce que ale ye kado di a y'a di muso in de kama ni muso in banna a ma kɛ an ma muso ye a b'a ka kado ninnu saga ma de n'a ma jɛ silamɛya sariya la u bɛ saga ma sariya ye an bɛ min fɔ da o ye nin de ko cɛ i k'i kunsigi mara ko baasi b'a la sariya la wa mun ye kunsigi cogo bɛ sagi ka taa hadamadenw ka ɲɛnama yɔrɔ n'u ka laada de ma ciden balola a wagati fɔlɔ ciden tun bɛ wagati min arabu tun bɛ kunsigi mara f'u b'a digi ciden y'a ka kunsigi mara fatuhu maka na a bɛ don fatuhu maka o y'a sɔrɔ turuma saba b'a kun na o bɛ abu dawuda kɔnɔ mais ciden y'a sɔrɔ arabu b'u ka kunsigi mara de mais ciden kɔfɛ tuma min arabu ka laada nan'o bila sisan maka ni madina a ka ca u ka seku n'u ka karamɔgɔw kunsigi caman t'u kun na u fana ɲɛnamayara u ka mɔgɔ minnu cɛ la u y'u sɔrɔ o cogo de la u tɛ kunsigi mara wala dɔnnikɛbaw ko kunsigiw ka lahala o tɛ ko a damana sunna u bɛ sagi ka taa i bɛ ɲɛnamaya yɔrɔ min dɛ i bɛ ɲɛnamaya yɔrɔ min ni kunsigi mara tɛ i ka n'i ka kunsigi mara komi an ka jamanaw filɛ cogo min kunsigi mara t'u ka laada ye ni kunsigi cayara dɔrɔn i b'a kɔfɛ ou bien i b'a di donc i bɛ to o de kɔnɔ ka n'i kunsigi mara ka k'i ka damana mɔgɔ ni bolonkɔniw bɛ ɲɛsin ma o ye suhura o tɛ bɛn kɛlɛ a filanan ko n'u bɛ yɔrɔ la ni kunsigi mara n'a t'u ka laada ye ni e y'i ka kunsigi mara ko a bɛ komi i bɛ fasiqunw ani sufiw u b'a kɛ k'olu bɔn ɲɔgɔn na parce que an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ kunsigi mara ko fila dɔ la kelen dɔrɔn u ma fasiqu dɔnkilidannanw u ma sufiw sinon mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman ni silama ɲuman yɛrɛ a tɛ kunsigi mara ka caya wala i bɛ tɛ o de kɔnɔ i bɛ jamana min kɔnɔ ni kunsigi mara tɛ i ka ni kunsigi mara ni kunsigi mara i bɛ kɛ ka sufiw de ladege ani ka fasiqu ladege i bɛ kɛ o de ye donc n'i bɛ jamana fana la o ka laada ye kunsigi mara de ye i bɛ kunsigi mara i kana bɔ jama la ka k'i damana mɔgɔ ye donc ninnu bɛ sagi ka taa ni lahala de ma bon ko an balimamuso dɔw ka ɲininkali de ko ale y'a mɛn dɔɔnikɛbaaw la ko muso ni e ka kalo bɔ i sɛnɛyara lagasara wagati de i bɛ kɔ ka lagasara sali ka sali fana sali
ko ni kora fana safo wakati de ko ni kora ewa ko ibe futuri salli ka safo salli ko obe chogode doni ke bawu baka doni ke bawu do baka Cheikh Sall Fawzani nunu ubaka ibn nimfo ka fo ko salli wakati fula salli munum be fara ɲɔgɔn kan ko ni be ye kelen wakati sɔrɔ a be komi do in fana ka wakati b'i bolo u ko i ko fara ɲɔgɔn kan mais Ibnu Uthaymin a ko la ale ko a tɛ kɛ ko i seneyara lagasara wakati min na lagasara in de b'i ka salli fana t'i kan ni seneyara safo de la safo in de b'i kan futuru t'i kan Ibnu Uthaymin ko a filɛ a ko yala ni mɔgɔ min seneyara salli fana yala an b'a fɔ i ka lasara sama ka fara kan wa a ko ni mɔgɔ min seneyara futuri yala an b'a fɔ ko futuru ni safo bɛ wagati kelen dɛ i ka safo sama ka fara futuri kan i ka salli ba a ko la donc a ko o la fana ko kuma sahale i seneyara wagati min na o de b'i kan wagati min tɛmɛnen ka k'i to joli la ou bien k'i to seneya bali la o salli t'i kan سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ni nyama foko ambora bonda minna minye salli baliya kolo ni juguya min bala ko balima muso chama ukanyi ni kaliu bena ka fo usurula cheuma iba soro wakati mele be furu cheuma do chebe salli mais kofe cɛ nana ka salli bila ou bien a dɔw yɛrɛ bɛ depuis a ka furu wagati u b'a di cɛ ma cɛ min ka salli ko tɛ o cogo la a tɛ salli ou bien dɔw fana b'a fɔ balima furu ninnu u bɛ muso ta ko b'a di cɛ dɔ ma cɛ i b'a sɔrɔ a tɛ salli u b'a fɔ ko ye ka furu a ma ko o kɔfɛ a bɛ yɛlɛma ou bien o kɔfɛ i b'a a jogo yɛlɛma ou bien ni muso yɛrɛ de tɛ salli cɛ dɔ b'a fɔ ne b'a fɛ a furu i bɛ fɛrɛ kɛ i b'a jogo yɛlɛma a bɛ tuubi ninnu bɛ cogo di bon fɔlɔ ye o fɔra dɛrɛsu kɔnɔ kaban Useminu rahimahullah y'o ba kaban a ko ni cɛ kɔni tɛ salli a tɛ daga muso ka furu a ma ni muso fana i cɛ tɛ salli n'a ye muso ka furu siri a ko furu tɛ hari ni cɛ in ye muso in kafoɲɔgɔn a bɛ jɛnɛya de la furu tɛ a tɛ daga silama muso i bɛ salli i ka salli i ka furu cɛ ma min tɛ salli kafiri dɔ kana furu a ma awa ko hari n'a y'a sɔrɔ furu bɛ yen dɛ a fɔra bɛɛ tun bɛ salli mais cɛ nana salli bila furu bɛ guruja de furu bɛ guruja de jako an b'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na de furu tɛ o jaabi sɔrɔla o kɔnɔ furu ɲɔgɔnma a ta kɛra o cogo la salli tun bɛ yen cɛ tun bɛ salli a nana salli bila pewu kɔnɔnajɛ kɛra ye salli bilala a ma salli furu ka bɔ muso a yɛrɛ ka waliju la ni silama ɲumanw dɔn a yɛrɛw la n cɛ tɛ salli sisan a ye salli bila dɛ o b'a sɛgɛsɛgɛ n'a sabatira a ye salli bila a ɲamariyara ka salli a ma salli furu bɛ bɔ dɛ n'olu ma furu bɔ muɲu sabali Ibn Baji ɲininkara ɲɔgɔnna ma muso n cɛ tɛ salli a ko ni a tɛ salli ka n'i yɛrɛ labila ye kafoɲɔgɔnya ne ka n'i yɛrɛ labila ye dɛ n'a ko n'i ye salli bila tɛ salli kafiri dɔ i tɛ daga ye i ka n'i yɛrɛ labila ye bɔ a ka so kɔnɔ i ka t'i ka faso kɔnɔ a ka ni sɔrɔ dɛ donc muso o de don kabila ko ni fɛn tɛ nin na de ni yɛrɛ kɔni an m'a fɔ ka nkalon da mɔgɔ la de mais sabatilen b'i bolo cɛ tun bɛ salli a ye salli bila e b'i ka salli kɛ bɔ a bolo dɛ i ka mɔgɔw k'u ka furu guruja ka bɔ a bolo ni o tɛ e yɛrɛ ka bɔ a bolo a ka ni sɔrɔ a ka ni jɛɲɔgɔnya taa yɛlɛma i ka faso kɔnɔ kana mɔgɔ yɛrɛ lamɛn o la masalaha t'o la a b'o cogo kelen de la cɛ ni musaw bɛ tun bɛ salli e ka muso nana banna salli la kati a tɛ salli yɛrɛ de fewu i dɛsɛra a la a bila han jako a wajibi a bila n'i ma bila i n'a bɛ jɛɲɔgɔnya min kɛ furu tɛ dɛ kafiri de don a bila furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ furu gurujara
aye salli to e kafire min ke dro furu guru jara pew furu tani nyogonche abila kana shama de atoye awa fulana min bena ko ate salli me furama ni eye muso nyumaye la Allah iba nega iba tobi ewa Allah dabo kal ay bunu seminu nyinin kara nyogona ma ako atigi ka tobi folo akalla dabo folo aka salli foro e kafu ni ce la jarabira musola ce inte salli kafo nimbi efe chogomi silama chogomi e kanyi chogomi e jogo kanyi chogomi dina do chogomi furama ina ke sabna kandai afo ce nyede folo tobi salli folo ni sallira wakati mi furu beke me nima tobi ka salli kana furama muso fana bo chogola ko afuru ina jogonye ate salli o tala de abe salli de folo na masalla kafiri lama furusiri te daga koy a kafiri lama de furusiri te daga fo aka salli de fola ka ke silamai na sallira de fola kera silamai ibe se ka furu wala abe nyugo dafa jogo tola kata donc ambe min fonni rola o e wode maslahato yorola de yado kanda bo akoroko furu nyugo ma fula aye furu saka gilambulo de me salli rote kafira yorote de maslahato yorola koy ni ce ko ni te salli boli ka bo abola kana ije nyogo nyade kana so kafrido ite dagay ni muso de te salli abila ka boy ka so kono kanya je nyogo na de kafri muso do ala ka timanda tebu ko ambalmo kanyinin do kanyinin kalide kabol la jine bo ko ambalima do atumbe siti lamme kosobe ne ala yake alla tige minawum binnaka atora ola afatura ambe duwawu ka yala ka hinnala silama sube ala kulla hinna kunema kayafa uka junubula bo kofe ko nyininkali ye munye ku ye salli ka suto mobili de kono ko be chogodi bo anyuma ni darurate sube jigi ka daduguma de salli be kaka me ni darurabe sube mobili kono nyesilen ka ke suma dro ni su koni bani kroncha ya nyesa masalli keraka awasara tebu kwambalma muso dode do ko ale furulembe ce do ma me den soro baliya de be no nyogon cha masaka den soro ce bolo bo tara doktoro la bo doktoro ye analyse u ke ka furadi u fula bema ko luka doktoro donira ala ta ko ni kofe nu ye o fura matrafa ko traitement ke ku be den soro ko kalo woro traitement diruma ko muso ko ale ya tawuke abake ka furauta ko mecce ko ni banna fura nunun talima amaso bo ale fana demiseni de sambi saba nyogona amma ko be denna me ceyin fana ciala ya tanu dina tigido jogo nyuman tigido akanyi kosobe mi ale ma den surabulo abanna fura nunun fana talima o ale be sira fana na ya furubo ceyina ka nyogona sura kana dese ka nyogona fana soro u ba nyogona soro le kana gelaya alema ambe bilasirali juman kai donc ambe bilasirali minke hakke min fule ni nya dilolembe edela
furu yere a kun dɔ ye mun ye den sɔrɔ o de y'a to ciden ko a ye muso furu minnu ka di aw ye ne bɛ waso n bɛ caya ɲinini kɛ ni aw ye mantonw tɔw kan den sɔrɔ ye furu sababu ani furu laɲini den sɔrɔ b'o la e de ka hakɛ dɔn o dɔnnibagaw y'a yira min filɛ nin ye n'i bɛ cɛ bolo i tɛ den sɔrɔ a bolo defo de don silamɛya sariya la defo de don n'a bɛ furu bɔ kun bɔ mais u ko ni mɔgɔ min muso min ko ne de ka hakɛ dɔn ni n cɛ filɛ cogo min diinatigi de don jogoɲumantigi de don ni ne bɔra a bolo a ka muso sɔrɔ komi ne cogo min bɛ se ka ladon ka dɛmɛ a ka diinɛ la a ka gɛlɛn n bɛ to a bolo n bɛ n ka ko da ala kan ka to a bolo hali ni ma den sɔrɔ pour n ka se ka dɛmɛ a ka diinɛ la diinatigiya ni jogoɲumantigiya ni ala ɲɛ siranya min b'a bolo n k'a dɛmɛ o la pour yomal kiyama dɔ n'o baraji sɔrɔ o dagari ye o ka ɲi o tanunen don o dagari ye ni ko i bɛ to a bolo pour i ka ladon ka dɛmɛ a ka diinɛ la jogoɲuman min b'a la diinɛ min b'a la i yɛrɛ y'a tanuni min kɛ o diinɛ in kosɔn jogoɲuman in kosɔn n bɛ to a bolo ka ladon ka dɛmɛ a ka diinɛ la ka sutura o ka ɲi kosɛbɛ n'i bɛ se o la n'i bɛ se o la o ka ɲi kosɛbɛ k'o kɛ mais ni e yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se o kɔrɔ donc silamɛya sariya ma wajibi kan n'i ko i b'i ka furu bɔ i b'i ka furu bɔ bon min ye fɛn wɛrɛ ta ale ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ ou bien ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ o bɛ ala de bolo o ye ɲɛta farraga yuqnillahu kulla min fadlihi mais yuqnillahu kulla min sa'atihi ala ko furu ɲɔgɔnma fila ala tɛ furu bɔ fɔ dɛ a ko mais ni furu kɛra a tɛ se ka sabati ni furu ɲɔgɔnma fila farala ka bɔ ɲɔgɔn na furu bɔra ne b'u kelen kelen kariya ni ka yiriwali ye cɛ n bɛ se ka muso d'a ma ale ni muso min bɛ se ka ɲɔgɔn ta ni ka yiriwali ye muso fana bɛ se ka bɛn cɛ fana ma ni cɛ min bɛ se ka ɲɔgɔn ta ni ka yiriwali ye ala ko ni furu ɲɔgɔnma fila kɔni farala ka bɔ ɲɔgɔn na ko ale b'a keren kelen kariya ka bɔ a tɔ ɲɔgɔn la n'a ka yiriwali ye o la an bɛ min fɔ o ye nin de ye ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se a kɔrɔ i bɛ se k'a muɲu k'a ladon e yɛrɛ y'a tanu cogo min ka dɛmɛ a ka diinɛ la ka sutura o de ka ɲi o baraji ka ca kosɛbɛ mais ni yɛrɛ y'a dɔn fana i tɛ se ka muɲu donc silamɛya sariya la ma degun k'i kan sariya de wɔridu d'i ma i bɛ se ka furu bɔ ka furu yɔrɔ wɛrɛ mais an bɛ kɔnɔnajɛya min kɔnɔ yan ni nasiha n'i bɛ se a kɔrɔ kɔni k'a muɲu k'a ladon ni cɛ sugu o de ka ɲi